ate darichaya ni anene ate dusuyumu ni anene ate darichaya ni anene ate dusuyumu amban la jebaga bela jelin fo che faram so kan dem sen faram ko ko baka akluba balmam so awajalu mangana ka bo society amna takunati lani bela jelin bali doni baram so nulu ka baranya shiniti dorema kan na fon kilingili na bayele maka ke shasho kono ka jense jien fantan kilingili na bela jelina kam so la kaw lafia anga gabu kono nawla ananga publike yorola ogum kama anga emission mandi no e baram so ka gwajara ni akene daileli anga munumunu salo siram balmam so ma adebe na to na jam fonini aw nyana ana kelendo ka dumini dumam na bebi kadama ni anene atidusu aywa ina fonya fa nyana chugo yamna kambal mam so bambulu koro abina to na jam fonini aw nyana ana kelendo ka dumini dumam be na be kadama ne ba Salam alaikum. Alaikum salam. Somoro. Dembayati. Si. Ini songadi bide. Toro. Ha. Moy baram so mo yele zage. Okay, dang ibi to kan jamu fo an flele jamanya na. Ani kelendo ka dumini dumam na bebi gwajara kono kodama. Bo bi ne se wale no. Ne to Mariam Kulibali. Ne sigiro bene no se bene wala sibiri buguma. Bi ne akilnan soro. Ne be fagara touri tobi comme en société konona la to e la da la fembai bon en fene bugoti nu fan fela la musulmani chama be no utise to tobi la ora to ne akina soro mo bena to ke kayira ndogonu nun korola. Ok, Mariam Kulibali. Oui, Mariam Kulibali. Yangam directrice Togomaine, oui, Baramso directrice Baire de Togomaine, Mariam Kulibali. Donc Mariam Kulibali. Au corps que na bamanantori gland biko di ama. Ire abe foka ba. Donc ama Baramso ka jemukai, no Baramso ka guajare. Alebe sigini Baramso ka na fen kilingiri na bela jelini. Ina fo ere nyebala minyan kono chugo yamna. Donc ni shoni abela jelini kilindo ka nyogon soroni kono. Baramso ka shebaba la datu bala ina fi ere ko chugo mna kibina toto bi to dunte ja chugo yasilani datu tala. Donc ko bala na fen kilingiri na bela jelini kilindo ka nyogon soroni kono. Ibeni mineki ga emission to sangoro tani oi. Tiena ni jarane Baramso mo ata ya ko koyi ni jarane yere de bitoi ateke basika na be dese oteke bashi na be dese ama dubi kanfa ana foro mo ko duma fori go de yoro ay ne bada kuno gandala wolo to kulwal mzo ne bada ate fo keita la ko ni kulwal la ko basa to ka do le chugo yamna am flo go nanti to don ambe bashi de don o kuma na mbito gabu go na yiga dumini to glan chugo yira al-Islamé bela jelina inshallah ni anene atidusu ne kan to daga sigi ne bena nga mugu de ta kayira mbade al-Islamé bela jelina follow an me sanyo san ka di demsanu ma wata shi manchi so ni fe ona san no Baramso nana o amino jorobo ankan sisa sanyo mugu bu fe kaba mugu be no bobi kerengere ne yala ne kele no ka sanyo mugu de ta komo ke to e kana yira mbada al-Islamé bela jelina sisan no Baramso ka gamugu ayambo ko chamala rek ni aka gamugu ne bina ni ne ke nga to na bi pour que to dunala ka ja mo ko da hono ni aka foronto mugu ni kadi ko sebe foronto mugu aromatiser ni ke to kerefe ni ba dunala ja al ni ite feka to du be to du ni Baramso ka daga ni fene ni kadi ko sebe mo ko chamante ni don do be no ubaye me uta do fen sugumnu nga bine ata kerengere ni ala ka fo ko ma ke nga to nala ni aga jega mugwe ni fene mina ke nga to nala bi pour que adunala ka jamu ko da ni fene fefe mugwe ni fene be kala ni fene kadi ko sebe Baramso ko fefe mugu ni kadi ko sebe sisan pour que ka to na ere la ja ere ko sebe ni aka datu mugwe ni Baramso ka datu mugwe ni kadi ko sebe ni jibo ka ki ka to nala a chien ere la ka chan ala fe amugo chama be sama ka to no fe de Baramso ite yiga ko ni Baramso ka sumala mugwe ni fene bina ke nga to nala ni Baramso ka poivre mugwe ni fene be ke nga to nala bi Baramso ka tika tulu de ni fene be ke nga to nala bi ni ala ni kira ka je
ni baramuso ka sɛmugu ye ni fɛnɛ bɛna k'a la a tiɲɛ yɛrɛ la bi baaraya dafara sisan ko musoya tɛ taa sanuya kɔ sisan ne bɛna taa n tɛgɛ ko baramuso ka kokajɛ la yani n ka n ka baara daminɛ u ka safinɛji a ka ɲi kosɛbɛ a bɛ kɛ ka karo ko a bɛ kɛ ka sokɔnɔna minɛnmisɛnninw ko bon farikolo fɛnɛ a dama ka kan u la sisan n bɛna taa n tɛgɛ ko. Sisan n tɛgɛ ko ka ban n bɛna n ka daga sigi n ka daga sigilen kɔfɛ n bɛna n ka ji ta k'o kɛ daga la n kɛlen ka n ka ji kɛ daga la n bɛna baramuso datimugu ta k'a k'a la. Fɔlɔ an kun bɛ taa sugu la an bɛ datu san cɛncɛnmisɛnninw bɛ k'a la fɛn caman bɛ k'a la tuma dɔ la i bɛ ɲama caman ye an b'a kɛ kolon kɔnɔ an b'a susu bon sisan nɔ baramuso ye an bɔ nin bɛɛ la nin baramuso ka datu mugu de datu kɛlen kɔfɛ a la n bɛna baramuso ka gamugu n bɛn'o de ta k'o ajouter a la sisan nɔ n bɛ ka n ka baramuso gamugu kɛ daga la sisan nɔ n bɛna baramuso sumalamugu dɔ k'a la sisan baramuso sumala kɛlen kɔ a la n bɛna fɛfɛmugu k'a la baramuso ka fɛfɛmugu n ka baramuso fɛfɛmugu kɛlen kɔ a la baramuso jɛgɛmugu n bɛn'o k'a la nin baramuso sɛmugu de n b'o fitinin k'a la baramuso sɛmugu kɛlen kɔ a la n fɛ n ka daga la n bɛna daganin dɔɔni fɛnɛ k'a la nin ye baramuso ka kɔgɔmugu dilannen nin y'a ka seli yode de kɔgɔfin dilannen sisan nɔ i mana dumuni tobi togo o togo n'i ma kɔgɔmugu fitinin k'a la a dundala man di mɔgɔw da kɔnɔ n bɛn'o fitinin kɛ n ka daga la sisan n ka tona mɔna n bɛna n ka tona bɔ n ka tona mɔna tona mɔlen kɔfɛ n bɛna n ka to daga de sigi sisan nin ye baramuso saɲɔmugu de n bolo sani n ka ji ka wuli n bɛna ale kɛ n ka manatasa kɔnɔna la ka a ji don fɔlɔ k'a bila n bɛna n ka baramuso saɲɔmugu yɛlɛma n ka minɛn kɔnɔna la yanni n ka ji ka wuli sisan nɔ n ye n ka baramuso a saɲɔmugu n ye sɛgɛ k'a la sisan nɔ n bɛna ji k'a sanfɛ k'a mélanger yanni n ka daga ka wuli sisan n ka ji wulila ayiwa an ka bi jɛmukan n'o ye baramuso ka gwajara ye an balimamuso bɔra ka to de dilan cogo yira ne ni aw la bi to ale ye ladala dumuni kɔrɔ ye an balimamuso caman bɛ yen nɔ u bɛ se to la mais bi an de bi denmisɛnninw fɛnɛ to tobi ka gɛlɛ an ma kosɛbɛ kosɛbɛ an ka gabugu kɔnɔnaw la o hukumu kama baramuso nana an musolaka bɛɛ lajɛlen lafiya baramuso ka gamugu o filɛ nin ye surtout samiya bɔ in na ganko ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ donc baramuso nana gamugu ko hami n'o jɔrɔ ta ka bɔ an kan ka gan gɛrɛgɛrɛ k'a laja ka kɛ minɛn lasagolen kɔnɔ pour que nɔgɔ kana k'a la foyi foyi kana k'a la o de kama baramuso ka gamugu jɛnsɛnnen don sugu fan 14 bɛɛ lajɛlen na o hukumu kama fɛnɛ an balimamuso y'a ɲini k'a ŋaniya ka baramuso ka gamugu k'o de bayɛlɛma bi k'o kɛ to ye i n'a fɔ an musolakaw yɛrɛ bɛ gan to dɔn cogoya min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nanɔgɔlan duman o tɛ se ka dilan cogo si la ni datu t'a la datu duman o tuma na baramuso ye datu fɛnɛ bɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la sachet kɔnɔ cogo min na ale bɛ sɔrɔ den kelen dɛrɛmɛ duuru duuru sugu fan 14 bɛɛ lajɛlen na baramuso ka datu fɛnɛ ye datu gɛrɛgɛrɛ de ye ɲagami foyi den kelen bɛ t'ale la ka datuko hami n'o jɔrɔ ta ka bɔ an musolakaw kan ka d'a kan datu kuma kun cayalen bɛ kosɛbɛ an ka ladala sugu kɔnɔ o de kama baramuso nalen don ne ni hakilina ɲumanba ye nafɛn minnu n'olu kuma ka ca n'u bayɛlɛmali ka nɔgɔn an nafɛn feerelaw ma o de kama baramuso bɛ ninnu nafɛnw gɛrɛgɛrɛ dilan k'a di an ma an ka
lafiya an ka tobilikɛyɔrɔw n'an ka gabugu kɔnɔnaw la ni kun y'an ka bi jɛmukan ye n'o kun ye baramuso ka gamugu ni datu ye ayiwa an bɔra ka faamuyali belebeleba sɔrɔ an balimamuso ka to tobi cogo la sisan n'a y'a dilan ni baramuso ka nafɛn kelen kelennaw ye i n'a fɔ an musolakaw yɛrɛ kelen don ka bonya ni karama ta ka da baramuso ka nafɛnw kan cogoya min na o kama sani aw ni an ka taa an ka to dumanba dumunikɛyɔrɔ la an ka jɛ ka baramuso ka spécial dumanba lajɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a lajɛbaga cɛ n'a muso fo denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan a ka jabaraninw kɛrɛfɛ a ka émission mandi n'o ye baramuso ka spécial ye nin y'a kɛnɛ dayɛlɛlen ka bɔ société Aminata Konate la ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn ni baramuso ye n'olu ka baara ɲɛsinnen tɛ dɔwɛrɛ ma ka nafɛnw kelen kelenna bayɛlɛma ka kɛ sachet kɔnɔ k'a d'an musolakaw ma k'an lafiya an ka gabugu kɔnɔnaw la ani an ka tobilikɛyɔrɔw la an ka bi jɛmukan dumanba n'o y'an ka spécial baramuso ye o bɛ baramuso ka produit min kan o de ye baramuso ka couscous baramuso ale ye kaba gɛrɛgɛrɛ de ye min ni ɲagami foyi den kelen pe t'ale la k'a lasago ka kɛ sachet cɛɲi kɔnɔ k'a d'an ma lafiya ani sanuya kɔnɔ baramuso ka couscous nafa min b'a la o de ye k'an kisi jeli dɔgɔya bana ma ka kɛnɛyaw sabati ni ka kolo sinsin ka sababu kɛ vitamine bɛ baramuso ka couscous la o de ye vitamine B3 B5 E et C. Baramuso ka couscous ale bɛ se ka kɛ dumunifɛn caman ye i n'a fɔ an ka fɔyɔ nama na nantan a bɛ se ka kɛ laro ye a bɛ se ka kɛ dɛgɛ ye a bɛ se ka kɛ an ka zamɛw ye olu n'u ɲɔgɔnnaw caman baramuso ka couscous ale lasagolen don an bolo foroko cɛɲu kɔnɔ ni garamu 500 b'o la ani 1 kilo n'o ye kilo 1 a sɔrɔ yɔrɔ n'a sɔrɔ cogo n'o ye baramuso ka couscous ye o tɛ mansi kamana gan bilen ka d'a kan a bɛ sɔrɔ an ka baramuso butigiw la baramuso ka sugu dayɛlɛlenw an ka ladala sugu alimentation senamatigiw mototigiw a bɛ sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kun k'i to i sigiyɔrɔ la fɛnɛ k'a lasɔrɔ teliya ani lafiya kɔnɔ i bɛ taa an ka danaya sugu point.com u bɛ taa d'i ma f'i sigiyɔrɔ la nin bɛ dan sigi aw ni ne ka bi jɛmukan dumanba kan n'o tun ye baramuso ka spécial ye n'an kun bɛ fɛn min kan o de ye baramuso ka couscous ye an b'a fɔ ko k'an bɛn émission wɛrɛ baramuso ayiwa ala kun y'aw ni ne ɲɛ garijɛgɛ kɛ min ye baramuso ka nin spécial dumanba in kan o de kun ye nin ye baramuso ka spécial ale sigilen don baramuso ka nafɛn kelen kelennaw de kan ka kunnafoni jɛlen di aw ma nafɛnko ta fanfɛla la ka hami ni jɔrɔ ta ka bɔ aw kan o tuma na an balimamuso ka to dumanba mɔna a ye na an ka jɛ ka dumuni kɛ sisan n ka to mɔna n bɛna bɔ ayiwa an sera an ka dumunikɛyɔrɔ la an bɛ ka to in dun cogo min na an bɛ ka to in dun ten tɔ ka d'a kan a dilanna ni baramuso ka nafɛn kelen kelennaw de baramuso nana an musolaka kelen kelenna bɛɛ lajɛlen lafiya ka d'a kan baramuso ye ɲɔmugu bɔ n'o ye saɲɔmugu ye a kabamugu fɛnɛ bɛ yen nɔ mɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la kulubalimuso ye saɲɔmugu de kɛ to ye tiɲɛ na to in jara ka tila k'a nanɔgɔlan kɛ ni baramuso ka gamugu ye tiɲɛ tɔgɔ mamadu to in jara an bɛ dugawu k'an ka tobilikɛla ye ala k'a bolo mɛn a ka baara la ala ka si ni kɛnɛya d'a ma halisa an ka kiliyanw an bɛ welewele da kan di bɛɛ lajɛlen ma baramuso nafɛnko la nin y'an yɛrɛ ko de ye nin ye an yɛrɛ ta de donc an balimakɛ fɛnɛ bɛ an kɛrɛfɛ ale bɛna a tɔgɔ n'a jamu fɔ an ɲɛna n'a ye gun min sɔrɔ dumuni na ne tɔgɔ Makan ne jamu Kansa ye n balimamuso ye n wele ko baramuso mɔgɔw ka munumunu salon sera a ma k'a bɛna to dɔ tobi ko n ka n'a nɛnɛ tiɲɛ yɛrɛ la bi ma bila to dun na sa mɛ ni ma ni ɲɔgɔn ye fɔlɔ baramuso yɛrɛ foronto yɛrɛ a timiya bɛ n da kɔnɔ a n'a na puis ma aromatisé tiɲɛ yɛrɛ la a ka ɲi dumuni bɛɛ la a bɛ dundala ka di bon hali ni a tɛ a n'a nɔnɔmugu tiɲɛ yɛrɛ la an jeunes lafiyalen bɛ a foronto mugu yɛrɛ tɛ banna ne poche kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ baramuso mɔgɔw fo u ka baara ɲuman na u ye musow lafiya ni ka tila ka an jeunes fana lafiya munumunu salon na tɛ ko la butiginin na bilen o banna baramuso tɛ na sukaro to yen an kɔni an lafiyara barada yɛrɛ lafiyalen don sisan tɛ tɔ ninnu bɛ barada tiɲɛ de i b'a ye ka barada kɔnɔna bɛɛ f'i mais baramuso tɛ yen o t'o kɛ la. ayiwa aw ni an bɔra ka sereyaka caman sɔrɔ an balimamuso ka to dumunikɛyɔrɔ la a n'a tobilikɛyɔrɔ la
an bɛ dugawu kɛ kulow ka kɛ kulo kunnandiw ye ɲɛw ka kɛ ɲɛ kunnandiw ye ala kun y'aw ni ɲɛ garijɛgɛ kɛ min ye bi jɛmukan kɔnɔ n'o ye baramuso ka Guwa Jara ye o de kun ye to ye donc an bɛ foli belebeleba di an lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'an kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ n yɛrɛ bɛnkɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ émission in kanubagaba don a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kogo Baraza ma ka Moritani-kaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo émission in lajɛliko ɲuman na o tuma na an bɛ Maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ka tunkarankew fo kosɛbɛ kosɛbɛ u ka jɛmukan in kanuni na o tuma na an b'a fɔ ko k'an bɛn wagati wɛrɛ. Ni